nya awai ka do nura FM abodi sanfɛ an bɛ foli ani tanu an b'a lase Adama Zɛdi Dambele tɔgɔ ale bɛ yɔrɔ min waati na o ye Kɔlɔnjɛba ye commune rurale de Ngolojana an ka to k'an ka dugu ninnu fɔ lala maaw kulona du la dɔɔni commune rurale de Ngolojana village de Ɲamu awai ka do ale yɛrɛ ye l'école karamɔgɔ ye Yanfolakaw Wasolo mara la aw b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn min ye Sɛgɛnɛ Magasa a ko matin bonheur la Madu T a fa ye te kɔni ayi espresso tɛ o baba yo samama o bana di awɔ no tɛ o fana kadi dɛ kadi dɛ espresso kɔni Ablaye Kone jumɛn don Ablaye Kone an ka foli bi ye kosɛbɛ ka Kone k'a Kone kosɛbɛ ndɔgɔ ne ayiwa an bɛ kunnafoni an bɛna dabɔ libanaw bɛ k'an kɔnɔ bɛɛ presser don min awɔ k'a dɔ Bengali kadari izi Bengali ko selete ke petit déjeuner in kɛra de ka sɔrɔ ka thé min a kan ni ma petit déjeuner kɛ thé timi dɛ thé mi bɛ yɛrɛ ndɔgɔ ne kɔrɔtɔ kojugu a bɛ na ni gwajɔ ye ayiwa n'o tɛ awai ka dɔ suma suma ko y'a bannen Musa Sayon Kamara an b'ale ka fasiri an b'o ta kosɛbɛ a bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko l'indépendant l'indépendant o ka bidon bɔli ndɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ i n'a fɔ min ye ɲɔgɔn ye belebele min n'o kɛra min ye awai ka dɔn Ablaye Kone don kosɛbɛ an terikɛ in de don journaliste ale don Ablaye Kone primature awai k'a dɔn an b'a fo ka waleɲuman dɔn sanga ani waati min ye conseiller belebele don a bɛ nin waati in na Ablaye bi fo ka waleɲuman dɔn nka a fɔ Ablaye Kone an kɔni da bɛ ɲini ka farasa dɛ an hakili to Nura FM na a farala yɛrɛ de o de ɲɔgɔn tɛ a farala n'o tɛ n'i ye maaw ɲininka u b'a fɔ ko primature y'a cɛ k'a to an kɔrɔ koyi k'a sɔrɔ Ala ye a masiri ni bɛ sira min kan n'o bɛnna ni anw ka sira ye awa faso kanu na anw bɛ taa dɛ anw bɛ taa la dɛ an bɛ tugu kɔ dɛ an bɛ dugawu kɛ Sogɛli Kokala Mayiga awa k'a dɔn ale ka Ablaye Kone an ka foli ba ye a yɛrɛ bɛ page kan sa a tulo b'an na sa Fatumata Gindo i ka fo a y'a faamuya Musa Sayon Kamara a ko min ye awai ka dɔ wuli ka jɔ ni cɛsiri min n'o kɛra l'indépendant kɔnɔ sɔgɔma in na a y'a jira k'a fɔ min ye awai ka dɔ sommet belebele min kɛra min ye CEDEAO tɔgɔla sommet awai ka dɔ o min n'o kɛra awai ka dɔ o don ko an kɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ Nouveau tile 7 tɛmɛnen u kun ye ɲangini bere min ta k'a yanga k'a fɔ k'u bɛna awai ka dɔ a dasi anw kun ɲangini bere in a taara nin fɛn fɛn filɛ nin ye awai ka dɔ n'i ye CEDEAO lajɛ a ye awai ka dɔ maa 100 ani maa 49 n'o ye bɛɛ lajɛlen ye jamana marabaaw ye n dɔgɔ a y'olu tɔgɔw de di min bɛ se k'a to awai ka dɔ ɲangini bere o bɛ da u kun anw ka premier ministre ale yɛrɛ nɔfɛ ko do koyi sabu ale de laɲini tɔ don ni ŋɔni b'u sen na bi Sogɛli Kokala Mayiga don ni maa bɛ min bɛ k'u ɲɛkɔrɔse Sogɛli Kokala Mayiga don o tuma min ye primature a ɲɛmaa bi maa min bolo bi n'o ye Sogɛli ye awai ka dɔn ɲangini bere dara ko a tɔgɔ bɛ maa 149 tɔgɔ bɛ olu la Sogɛli ka gouvernement o maa bɛɛ sen bɛ a la min ye awai ka dɔn CNT olu fana awai ka dɔn sen bɛ a la o de siratigɛ la min ye awai ka dɔn colonel Asimi Goyita ale ni Ablaye Diop k'u tɔgɔ tɛ awai ka dɔn ni lycée in na fasiri kɛ b'a ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ tile 10 awai ka dɔn min ye sommet extraordinaire chef d'état awai ka dɔn min ye awai ka dɔn ani gouvernement n'o bɛ CEDEAO tɔgɔla kofɔ kunusa kalo tile 17 n'o ye novembre kalo ye min y'u ka lycée awai ka dɔn u y'a bɔ k'a bin lycée min bɛ yen ni awai ka dɔn a bɛ maaw ko fɔ ɲangini bere awai ka dɔn o dan bɛ maa minnu kun o de siratigɛ la a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ dɔ wɛrɛ tɛ kalata minnu bɛ yen n'o ye élection présidentielle min n'a fɔra k'u kun kan ka labɛn ani awai ka dɔn député kalata ka bɛn février kalo tile 27 ma k'an ɲangolo gɛlɛya k'an gangalama fasa k'an ba awai ka dɔn k'olu labɛn o kuma maa 149 dɔgɔ bere dara awai ka dɔn olu kun i ka dɔn k'a fɔ min ye awai ka dɔn maa 149 fasiri kɛ b'a ko premier ministre n'a ka gouvernement fanba bɛɛ lajɛlen b'a la yalima gouvernement bɛɛ CNT bɛɛ lajɛlen b'a kɔrɔ wa i k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ ministre min bɛ anw ka dugu ani jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'o ye Ablaye Diop ye ale sen tɛ awai k'a dɔn sin na dugu wuli Asimi min ye awai k'a dɔn ɔnzɔn nɛgɛ Aya Asimi ale fana sen tɛ awai k'a dɔn ko in na Musa Sayon Kamara a ko n'i ye jateminɛ kɛ novembre tile 7 tɛmɛnen awai k'a dɔn min ye communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest n'a bɛ CEDEAO ko fɔ u ye wuli ka jɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ko ɲangini bere awai k'a dɔn k'olu kɔni b'o yanga ɲangini bere ɲangani yɛrɛ dama tɛ koyi k'u y'a susu awai k'a dɔn an ka maaw kun n'o ye Faranjɔrɔ fanga o marabaaw ye n'a bɛ transition n'a b'o ko fɔ a ko de siratigɛ la min ye transition awai k'a dɔn u n'u ka famille
u ka denbaya n'u ma surunyama dɔw bɛ yen ko bereka bɛna da u kun parce que b'a n'o ye Musa Sayon Kamara ye a k'o de siratigɛ la min ye tagama ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ k'i ka dɔn k'a fɔ transition bere bɛ da minnu kun o tɛna se k'o kɛ bilen wa n'o tɛmɛna ka bɔ yen wari min b'u bolo n'a bila n bɛ awa i k'a dɔn jiginɛ kɔnɔ o wari ninnu fana i k'a dɔn k'a fɔ k'u tɛna se ka maga u la Patrick Ba ko a ko nin bɛɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ko min ye awa i k'a dɔn ko hakilina ɲuman ani miirina ɲuman k'o tɛ transition maaw la sabu u dɛsɛra min ye kalata ye awa i k'a dɔn k'o labɛn olu CEDEAO awa i k'a dɔn olu pereselen don kalata de la anw dun ɲɛ bɛ anw ka jamana basigili de la Patrick Ba ko a ko maa min yɛrɛ bolo nɔ bɛ nin sɛbɛnden na o de ye CEDEAO ɲɛmaaba ye n'o bɛɛ nana a ko fo a don n'a bɛ o ko fɔ u y'a da awa i k'a dɔn kɛnɛ kan lisi awa i k'a dɔn a bɛ tali kɛ jangini danbɛ maa minnu kan anw ka premier ministre Choguel Kokala Mayiga a n'a ka gouvernement ko n'a kɛra affaire étrangère ye awa i k'a dɔn k'a fɔ o de tɛ a la Conseil national de la transition o maaw bɛɛ bɛ a la n'i y'a lajɛ maa 100 ani maa 49 gouvernement maa 28 ani k'a dɔn min ye CNT maa 100 ani maa 21 olu faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ nin di Patrick Ba ko a ko nin décision n'i ye jateminɛ kɛ a wulikajɔ bɛɛ kɛra kalo tile 7 tɛmɛnen n'o ye awa i k'a dɔn novembre kalo ye wa nin ko min filɛ nin nafiki ninnu k'u bɛ awa i k'a dɔn wulikajɔ kɛ CEDEAO tɔgɔ la suba ninnu min ye awa i k'a dɔn maa jolikɛnɛ mina ninnu maa faala ninnu n dɔgɔ k'u bɛna wulikajɔ kɛ k'a di communauté internationale maaw ma n'o ye diɲɛmaa tɔ ye u bɛna wulikajɔ kɛ k'a d'u ma k'u b'a bila ka taa Nations Unies u b'a bila ka taa min ye Union africaine u b'a bila ka taa u jɛɲɔgɔn minnu fana bɛ yen n'olu bɛ jɛ ka baaraw kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ko n'i y'a lajɛ Union européenne awa i k'a dɔn ale kɔni kun ye wulikajɔ kɛ waati tɛmɛnenw na k'a bɛ ɲangini bere ta awa i k'a dɔn ni ka ɲɛsin aw ma a ko awa i k'a dɔn min ye nin ko bɛɛ ye dɔwɛrɛ tɛ koyi CEDEAO ka laɲini o kɔnɔna na wa min ye awa i k'a dɔn Emmanuel Macron ka escroc bunde kɔn nafigi n'o ye awa i k'a dɔn Jean-Yves Le Drian ye o de wulila ni nin ŋaniya ninnu ye Patrick Ba ko a ko min ye anw ka Mali autorité an kɔni bɛ don minɛ ko bi a na kɛ awa i k'a dɔn ci in kɔni laser'u ma a kɛra anw ka maaw fana y'a jira k'a fɔ kalata in kɔni awa i k'a dɔn fo finibɔ fo nɛrɛbɔ a tɛ se ka kɛ a tɛ kɛ dɛ a tɛ se ka kɛ de ka bɛn février kalo tile 27 fo n'o y'a sɔrɔ u bɛ fɛ de sa jamana in ka dafiri tuguni n'o tɛ ni awa i k'a dɔn sigikafɔw kɛra n'o ye Assise nationale de la refondation k'o kɛra k'o na kɛ sababu ye kalata ninnu bɛ kɛ waati min ani awa i k'a dɔn a bɛ bɛn min ma an b'o ɲɛf'u ɲɛna an bɛ baara k'o cogo la nka papali bere k'a wulikajɔ kɛ anw nɔfɛ an tɛ jɛ n'a ye bi an tɛ jɛ n'a ye sini a kana dan lisi ma dɛ a ye Mali wulibɛ min b'aw bolo a y'a fara ka bɔ a y'a fara ka bɔ a la n'o bɛna an fa n'a bɛ kɛ min an tɛn'o dɔn n dɔgɔ an ka kan yɛrɛ ye ne ko waati tɛmɛnenw na o e filɛ nin ye bi kuma na papier b'i ɲɛkɔrɔ jɔlɔkɔ tɛ e tɛgɛ la walayi n ko dɔ de sɔnna ka sa dɔ de sɔnna ka buruja dɔ de sɔnna ka n tɛ fɔ o kɛra n'i y'a ye i bɛ sigi diɲɛ don o don Samori dɛ Babɛnba dɛ Kiriti Karata olu ye marifa ni mugu ni kisɛ min ta o kɛra ka se ka jamana in defa k'u ni don a da fɛ o bɛ compter ka ban wa abada maa min mana wuli dɛ on peut pas supporter sisan a bɛ kɛ tan effectivement dɔw bɛ yen o jo don dɛ parce que naturellement Mali y'an da ye kosɛbɛ n'i y'a gɛrɛntɛra k'an tɛ gɛlɛya fɛ dɛ an tɛ se ka supporter an tɛ gɛlɛya fɛ mais n dɔgɔ waati dɔ kɛra an ka jɛ ni ko dɔw ye kosɛbɛ pour que ko dɔw ka ɲɛ walasa an bɛ se k'an yɛrɛ sɔrɔ Ala k'an ni sababa bɛn ami bisimila siga t'a la ɲɛmaa y'a fɔ cogo min na kɔrɔfɔ kɔni a tɛ fɔ ka tɛmɛ nin kan an ka bɛn ni an yɛrɛ ye ne y'i bolo bɔ ne bɛ n bolo n b'a kari ka dun de Bamako n bɛ bɔ ni ale ye kosɛbɛ n bɔra n'a ye maa min kumalen don a kɔnɔ walahi o de Laji Mamadu Gaba kosɛbɛ i bɔra k'i da don mun ye ɲangili bere mun n'o taara k'an ka fanga marabaaw sɛgɛrɛ nin waati in na Laji Mamadu Gaba a y'a yira k'a fɔ ko mun ye fanga dafiri mun n'o kɛra anw fɛ yan uti kalo tile 18 san 2000 ani san 20 i bɛ na ye k'a fɔ ko hali bi ko a kuma k'u bɛ sen na o siratigɛ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye colonel minnu nana fanga kɔni ni ka a ta wa sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na a yira k'a fɔ ko mun ye CEDEAO ye fo ka taa fara mun ye jɛkulu wɛrɛw kan olu bɛ ɲangili bere caman de ta ni ka ni maa ninnu kɔni k'o sɛgɛrɛ walahi Patrick Ba ko a ko n'i hakili b'a la mun ye novembre kalo tile 7 tɛmɛnen i n'a fɔ i da don a la cogo min na a karakaw fɛ mun ye suba ninnu n'o bɛ CEDEAO maaw kofɔ u ye ɲɔgɔn ye mun kɔni o kɛ o ɲɔgɔn ye kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko mun ye maa minnu bɛ ka fanga kɔni ka a mara ko ɲangili bere ko a bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ maa minnu dun bɛ ka mara mun ye Asimi Koyita ko ale b'a la mun ye gouvernement maaw b'a la CNT maaw bɛɛ lajɛlen o b'a la Patrick Ba y'a yira k'a fɔ ko nka ko malidenw ko an bɛɛ lajɛlen ka hakili kɔni k'u sigi o sabu kɛ mun ye CEDEAO bɔlen filɛ ka ni ɲangili bere mun ta ni ka jamana faamaw kɔni k'u sɛgɛrɛ an k'a yira u la k'a fɔ ko mun ye a tɛ se ka bɔ mun ye kari la ni ka dɛnɛn kɔni k'u sɔrɔ mun ye Patrick Ba
Elaji Mamadou Gaba ako mu ye CEDEAO abeka mu ye cleaning balia mutani nganya shi ba mali ba manu wati nam ko kata fara mu ye Union Européenne oka ani an demele kala jekulu munu be o sabuga nunu bala jile ya ira ka fo ni CEDEAO ya bla yoromna ila fena obe CEDEAO oko o strategique la ku ye nyangli bere taninka anwa jamana ko ni amaraba nu ku usegere triga ba ko aku ka don ka fo ko ni te fo e bo sheni ko ni songola nyama abenata mu ye kono mu ye nya ta ka torosugula ka torosugula nyama mu ye maka wochi obo joro la wa fatriga ba ko ako ni wati na be na ka fo ko mu ye amaraba wi na be kolonel nu ko fo siga ko ni talo ufleka nyeta bara mu nu ko obuluda CEDEAO ka dala ka fo ku bolen fleka nyangli bere mta ko ni nyangli bere be ka sobe ko lu segin ko wa ko okuma ko ni ko otala sisan ko ni ko nyeta ko ori dabora wa ku sigina ka fo ko mu ye malidon kenanga la mu ye amaraba ko ni nyangli bere ku tina siranya bi wa utina sira anyashini fatriga ba ka fola ako mu ye CEDEAO ya akunga jatemina ka laje usabga mu ye anga jamana ko nala ni watina ni ye mali sigi roma sabaye mu ye flabela jile o minale no onna usabga mu ye bamanchu keleme ka tu dai utita ute machi unata be mu ye CEDEAO abiga geranta taka on segara ko anga kalata oke adron te goy be na ka fo ko mu ye mali dendo fane farano CEDEAO ka wala sa mu ye kalata okake amunu mi ga fo ko kalata ka ke ni watina no ye mali dendo hire enyama siga fo tala ni kalata na awatu bulodala ni watina ka fo ko be siga ta campagne hire ke munya anga jamana chamanja fana ko okuma ko ku utala wali ni jama ku tege ka fo ku be ta campagne ke munya anga jamana centre ko na enyama ku tita tukashila ka fatirga ba mi Elaji Mamadou Gabaye akoko ni ko ni sonja ko belebele kanyeshi munya jamana maraboma keranga la mu surasla kanu akla ki dado mu colonel Koita ko ni sonja ko belebele ama usabge munya ka jamana kono domba fe bi ko jamana kono domba fe shini mali dom ga ira ka fo ko munya ashimu fanga ika mine aka na blade ko munya gele ay nu la kana bali ay o be sika kele ka bo anga jamana okonna ola tugo munam ka fatirga ba akoko munya mali dom o be ashimu Koita ukon ba ko bi ko uba ashimu Koita uba ko shini o sabge ibe na ka fo munya ashimu Koita na ga mawye be ka wuli ka to chama ni ke wala sa munya amsika boni gele konna ola tugo munam ona tabe munya sido ma ko ni kele maka gerante taninka on sigare fatirga ba ka fola munya Elaji Mamadou Gaba ako munya dugulente mashila ka fo ko munya colonel Ashim Koita ame domine na fo ko bi akadi mali don ye ina fo ko biworo wa ame domine ko bi ko joli biworo biboron kuma nyena Ashim Koita da biboron ka di dere ni chugo kuma nyena akadi mali donye na fo ko biworo o kadi dere ni tugumna ku ko ku take nyeta da fleka ni nyangli berem tani ku ma usigarata ko nyama ko ati bokarila nga tay rasuro kenena fasido so ngada na anya samaka bo munye so de bamako ale konnala Elaji Mamadou Gaba ale ya fasiri ibunya obala ndo awai ka do halibi kuna funi sirafe ambe kanu bani de me babbela jilefu radio Nura FM kala silike ka bo awai ka do kunyumani were dala ni temena haidira ka dala ki kunjindro ni nyingali ke kunyumani were da ubajiri la Nura FM flesugu daire la o siratigela minya awai ka do ngane juru sira 76 33 43 03 ni tara zenu 120 ibe aunamme page WhatsApp ubi page Facebook ubi awai ka do ka fo o temena ngo Nura FM anga awai ka do page Facebook ni tara awai ka do Facebook 120 iban soroi ni tara Play Store 120 Nura FM ni duna kono ibe an soroi mana sa holi bi an an cesri nyogombulu ni ala sona abina nya sabu labe on beka sabati minya awai ka do anga city yere o fana labe on beka sabati na na tawla city mimbe na be Nura FM city yere ko fo ala sona ma abina yi o kuma na amba nga bazi famba beke anga city sabu ni ya me Facebook tigera ati soro 120 bi aya donta ya bota any connection be na manga city 120 ambe bi nyogon soro ege na ye marque jaka Facebook dafiri ngabi ankal fali mbala ko fana fo ankal fali no margila anga mali de minu bi jabana koka ane minu bi jabana dugu ni dawla ya chaman bansura ankal fali alima so nouvelle horizon alima ko amba leka babu ambo ba minya alima awaikada kuma mbe minya awaikado ambassadeur mimbe na be barka awaikado ovri kofo aleni aunga ministry mimbe no be aunga jamana ni jamana were ko nyew nyene bo no be ablay job kofo ndo awaikado kafo ku ye nyoanye hakli no bulubul la kosobe mimbi talike nyangini
min be ni union européenne n'u y'a ta ka ɲɛsin away ka dɔ anw ka jamana ba in ma n'o ye anw ka away ka dɔ franjɔrɔ fanga o marabaw ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ o communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest u ye wulikajɔ kɛ ka ɲangini bere ta ka da anw kun hali sini an b'a kuma fɔ o de ye away ka dɔ ɲangini bere conseil des ministres min away ka dɔ n'o bɛ affaires étrangères n'o b'olu kofɔ n'o ye away ka dɔ dugu 27 union européenne o tɔgɔ la olu kɔni kun ye ɲɔgɔn ye away ka dɔ waati tɛmɛnenw na ministre minnu filɛ nin away ka dɔ anw ka ministre n'o bɛ Ablaye Diop ko fɔ tarata don away ka dɔ kalo tile 16 ani ambassadeur min bɛ n'a bɛ union européenne n'a b'o tɔgɔ la n'o ye away ka dɔ Bart Evry i ka dɔn k'a fɔ ko a n'a ye ɲɔgɔn ye hakilinaw bulubulula min kan a bɛ tali kɛ away ka dɔ anw ka jamana in n'o ye ba Maliba a bɛ lahaliya min na bi hakilinaw bulula o kan donc n'i y'a lajɛ conseil des ministres min bɛ ministre minnu fana bɛ n'olu bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛw ma union européenne n'o ye nazaraw ka dugu ye away ka dɔ o tɔgɔ la dɛnɛn kalo tile 15 n'o ye novembre kalo ye o ye ɲɔgɔn ye belebele o kɛ a kɛra yɔrɔ min o bɛ Bruxelles a b'o ko fɔ Jean-Yves Le Drian nafigi away ka dɔ Le Drian ale don dɛ k'a fɔ a ye wulikajɔ kɛ min ye ministre français don affaires étrangères tɔgɔ la a ye wulikajɔ kɛ ka away ka dɔ a jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen n'olu bɛ nazaraw ka dugu la n'u bɛ Europe tɔgɔ la ko ɲangini min bɛ yen communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO a ye ɲangini min da anw kun k'i k'a dɔn k'a fɔ ninnu k'a tɔ bɛɛ sinsin away ka dɔ ni fiɲɛ bɛ tigɛ an na cogo min n'an ɲɔ bɛ minɛ cogo o ka kɛ a ko de siratigɛ la conseil des ministres minnu fana filɛ nin olu fana ko k'olu ye a ka kumakan mɛn o bɛ boli sira min fɛ o fana ye hakilina wɛrɛ ye k'a sɔrɔ n'i y'a lajɛ hali Mali dossier kun tɛ koyi dossier wɛrɛw de kun bɛ yen nka Ala ni Faransi ka ŋaniya juguya n'a ka hakilina juguya Jean-Yves Le Drian ani away ka dɔ a ka veste kɔrɔ den ninnu a ka nafigiya a ye wulikajɔ de kɛ sa ka taa ni anw ka dossier a kɛra Fasirike b'a ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye away ka dɔ wulikajɔ kɔni kɛra Mali bɛ lahaliya min na bi away ka dɔ ani anw ka jamana faamaw k'u dɛsɛra ka kalata minnu labɛn o bɛɛ de nana ni nin ye mais situation min filɛ nin transition away ka dɔ ko bi ko a kɔ dan bɛ dɛnɛ la walasa wulikajɔ ni cɛsiriw kɔni bɛ ka kɛ fan bɛɛ fɛ o de siratigɛ la ambassadeur min bɛ anw fɛ yan n'o bɛ union européenne n'a b'o tɔgɔ fɔ Mali kɔnɔ yan n'o ye away ka dɔ Bart Evry i ka dɔn k'a fɔ ministre des affaires étrangères away ka dɔ anw tɔgɔ la n'o bɛ Ablaye Diop ko fɔ ale ye wulikajɔ kɛ ka away ka dɔ a wele yalisa u bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min a nalen i ka dɔn jamana in bɛ lakana cogo min hakilinaw ni kumakanw jama away ka dɔ a bolila o sira fɛ Fasirike b'a ko a ko hakilinaw dɛmɛnen kɔ o la min ye away ka dɔ hali bi Mali ɲangini bere min bɛ yen n'a bɛ union européenne maaw bolo n'u bɛ fɛ k'o da anw ka Ala ni away ka dɔ CEDEAO ani Faransi ka away ka dɔ laɲini kɔnɔna la nin jɛ in i ka dɔn k'a fɔ Ablaye Diop a y'o fana kuma ɲɛfɔ u ɲɛna ani nin jɛ in jɛra ka away ka dɔ o kuma fana k'o batiri Fasirike b'a ko an ye away ka dɔ a ɲini union européenne cɛ in fɛ a k'a lajɛ a k'a faamuya dɛ jamana in bɛ taabolo min kan nanzaraw ka dugu la n'u b'u ka climatiseurs n'u ka fiɲɛ sumalenw kɔrɔ anw bɛ gɛlɛya min na u t'o dɔn koyi min ye politikimaw ye anw bɛ gɛlɛya min na u t'o dɔn n'a cira k'a ti tu dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ bulukusu u b'o dabɔ wari bɛ away ka dɔn kɛsuw kɔrɔ fan bɛɛ fɛ u sɛbɛkɔrɔ ɲɔgɔn bɛɛ anw dun mago bɛ min na bi o ye bɛn ani kelenya de anw mago bɛ min na bi o ye maliyɛnw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ anw mago bɛ min na bi maafajugu min bɛ yen o ka dabila anw mago bɛ min na bi kɛnɛya ka sabati an mago bɛ min na bi l'écoledenw ka taa école la kalan ka kɛ a kɛcogo ɲuman na bingani waleyaw bɛɛ ka dabila min ye kalata ye a ka kɛ a kelenya i ka don o kɔnɔna na Ablaye Diop a ye wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ ka taa ni o kumakanw de ye ka t'o ɲɛfɔ nin jɛ in ye n'o ye union européenne k'a fɔ a ɲɛna an bannen tɛ koyi min ye away ka dɔn min bɛ ka f'u ye ani tiɲɛ o tɛ kelen ye e yɛrɛ bi yan e ɲɛ b'a la ko in bɛ taabolo min kan Fasirike b'a ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ CEDEAO away ka dɔn Mali ani Guinée u kun ye wulikajɔ kɛ ka ɲɔgɔn ye belebele de kɛ a kɛra n'ubolo tile 7 tɛmɛnen ɲangini bere o taara anw kama o kɔni wolola min na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ka kunnafoni caman bɛ yen minnu y'a jira k'a fɔ union européenne yɛrɛ ye ɲangini bere ta anw kama ka ban wa tɔ ye dɔrɔn away ka dɔn ka ko ni dɔw de labɛn ka sɔrɔ k'a da kɛnɛ kan bɛɛ ka bɔ a kalama a m'a kɛ cogo cogo anw ka ministre min bɛ yen n'a bɛ away ka dɔn Mali ani jamana wɛrɛw ko ɲɛ ɲɛnabɔli ma ani Bart Evry away ka dɔn u ye ɲɔgɔn ye min ye away ka dɔn a ye assise nationale de la refondation o min kan ka kɛ a y'o fana kuma a y'o ɲɛfɔ a ɲɛna assise ninnu de bɛ kɛ sababu ye ni Ala sɔnna ma kalataw bɛ labɛn waati min ani kow bɛ tɛmɛ cogo min ani transition yɛrɛ bɛ bɔ an kunna waati min bɛɛ bɛ lakodɔn o kumana don ka jan a sabali tɛ donc an k'an farati an k'an jagasere an ka muɲu an ka sabali an kana jamana in dafiri Ala k'an ni sababa bɛɛ Patiri filɛ Alimaso Nouvelle Horizon a ka bidon bɔli i bonya b'a la n dɔgɔ ɲɛmaa bonya a diyara n ye kosɛbɛ radio ye Nura FM ye 94 tɔmi muruburu 5 ale don dɛ seli kɛ ka bɔ mun ye Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda o la walahi nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 Samba ko a bɛ k'i lamɛn Samba Kamara Murutani k'a Kamara
nyama ne nouvelle horizon bla o nouvelle horizon kele ne ba ale samaka girena mamu kumalen do akono o de toguna atrawule ye toguna atrawule akoko nyanye muno okera anga jamana fama ani munya adema nyema ni nyanchela ula munye de toguna atrawule akumalen do nyama abena ta muye koro konyo ati nyamuye dinga kono donko de o ni ya chef loy munye parti politique oni munya nga jamana nyema ukasigi ukakuma fatirga ba ko de la kwa mesega sigina ka fo dona nato la komiye ko ballen chama e ko be sunga ka jamana konna ula fatirga ba muye toguna atrawule ako ni ye kabi wati muna munye fanga koni na aminana munye bandaw nuna munye colonel Ashimi Kuita ibe na ka fo ko akira jamana nyema ye kabi wati muna akira jamana nyema ye ni ya shenfolo ye ani parti politique ma ka nyanye munye nyanye kuluba okonna ula ko parti politique jone du munye adema koroni abo ore kofo ko anyama ba nore marmacha jara ye e ko munye mardi no bena novembre ko kleta ani woroma marmacha jara ani munye jamana fama Ashimi Kuita ku usigira okumara fatirga bako ako ameseka aklito femuna ni sigin okonna ula o sabuga munye colonel Ashimi Kuita ani munye adema mauka nyama no ye marmata jara ye ko ni siga kuma ko ke siga kuma ya abulla fen jumanika o de assise national de la refondation muno kan aka jamana konna la o siga kuma ko abulla o chairman ko ni oka fatirga baka fola ko dugulente mashila kaira ka foko ni wati na an yara ka jamana konna la ko ta framunye ko kana kan o gele bele o de be akuna nanga jamana konna la be na ka foko mu parti politique mun be abse parti politique bi woro o nyana o ma o farano jekulu do ko ni okono ya ira ka fo ko mu siga fo no ba assise national de la refondation ko fo ku te tala bi ku te tala shini mun asimun du mirna mun be jamana fama la no ya Ashimi Kuita ko akoko ni siga fo mun na obina ke ko mali dem bela jele kan farano amsega do dakalen fe to ko mun na ko ngabo dakalen fe o stratégie de la ko ayira ka fo ko mu jamana premier ministre no be docteur Sugel Kukala Maiga ko fo ko desene no ka parti politique ma ko ni ko o farano nga yebe fatriga ba ko o sira la mun Sugel Kukala Maiga ko aye mun créer organe unique de gestion des élections ko ayo sigi senga o bolen ko fe ma parti politique machine nga société civile machine nga mamun yirabe no ye ministère barakalo ye no luka bara benno kalatama nango mako esperu ko amolu shine nga fatriga ba ka fola albi ko mun Sugel Kukala Maiga ko mun parti politique nunye o bi ka bolo ngoni ko ni ka sebe ko shiala ayira ka fo ko mun transition ne do farla kuntala jeyaka ko cheno te bi muso no te e ko me docteur Sugel Kukala Maiga ko ale nodu fatriga ba ko albi ako ni esperu ko jatemna ka laje mamunu be ka fo nuliye gelen ka sese ka jatemne o lu ko me domina kom bi anje ko le do mal dem bela jile anga franyon wala sa munye CDO o be sega senko ko ni ko o baro ko o buluda wala sa do be sega fra transition kuntala o jena o kam fatriga ba ka fola ako na manya ka fo ko abara ntara o srafe nyama nga siginaye ka fo ko dona na to lo ko mu gouvernement ko abena dale gouvernement munye ma chama mini yirasro gouvernement kura okonna ula fatriga ba duya ira ka fo ako ali bibe na ka fo ko mu parti politique a chama ne be u ka la ni te dore mu docteur Sugel Kukala Maiga alebe siga bomu premier ministre la tubna sigata la de sabu ya ka fo ko ma do ko ati siga manifu ko nku ufara nyanka fatriga ba ka fola ako angoni me domina na fo ko bi ko ka gelen fo ka fo ko aka gele munye jamana fama ale rabbe wuli ka jola fambe fe rasa munye mali do amsika do dakalen fe to ko na amsika bo dakalen fe fatriga ba ka fola ako ali bi fe mu be na be manifu ko ni to yakilla ni watina wole ke ko munye marmata jara ni watina aka wuli ka cho afanga ka bunko sobe marmata jara adema nyama tewa ko abiga do munye parti politique chama ni ka wala sa ubusika na siga fo ko ni ola to ko muna fatriga ba ko na manya ka fo ko o ko ndun kara osira o fe ko munye ko nyonye ko na ula asimi yere ko ay dangani ya di munye marmata jara ma ayira ka fo ko ko alani munye mamare be ko te fa na munye siga fo ina ubusika na siga fo ina to muna stratégie la ko marmata jara ayra kalama ka wuli ka jo ko bla senga ni wati laba nununa sa munye parti politique nunu bela jele mesega na munye siga fo ina to muna na fatriga ba ayira ka fo ko ngoni nga sigina ka fo marmata jara fleni wuli ka jo muna nta ko dona na tawla ko be siga ke ko munya nga jamana munye Sugel Kukala Maiga jora mon fleni ya ko be siga di marmata jara ma dona na tawla de Allah akibaru Mali Mali kara nyogolo boy sawo
est-ce que ala ka ni sawaba be Patrick Kondo sogomada na anya sama ka bon nouvelle origine o kona la donc na atrawle ale kalim kalatige ibunya obala ndo mi ngoro ke Dramani Sidibe abanna mela ni wati na awai ka du be Dramani ba funye sanga ani wati be ka na meduma zana Dramani Sidibe negela dugutigi de awai ka do ala ka nga chorba ala ka daro nema ndo Dramani ako awai ka do ko alibe ka wuli ka joni chesiru ke ka fere ke ka nationalité fali afo koro drai ko ne ko akana nationalité fali ko be nyugom bulu ndo o temene ngo ka boyi minya awai ka do nyira denge ni kwali ikado ka fo abeka na me minya awai ka do Ablaye Kulubali ni nya le ko fo e ba do Ablaye Kulubali e be kema fla dima Ablaye Kulubali le jeune premier number 1 mbe war dima sa ala ni hakli de bora don de ibi cheindo ngujugu Ablaye ye wuli ka joni chesiri julike ka hunde me nyai jondo Abdou Kulubali abana otawa ne ko Ablaye na ta famu iba fa Abdou Kulubali ndo Abdou Kulubali sigida yele abana kuma nyena otawa angane de afie de ta chinteke mu iye mu fo ne min fo ani igo iye asro ne asro Abdou Kulubali kodo abo keba fla tambla a chinteke ala keba fla tambla nyona ndo ka chinteke kuma chama mani ke donon ke donon ten ndare ay de nonno nye promesse de taye ngomba ngongo shini dun ayi ya fo sane abeke sane beba benye bala nga keba fla tade fle afle ni abana voilà ama bansawa e ba do ni be sarajulla Abdou Kulubali fe be ni ndado abana sigida yele ye afa Abdou Kulubali kanga fuli baye wallahi afa Abdou ye Kulubali abi bara mina ala nyambala faso nyima ku hakli to Abdou nuye mawye minu kasoro place tout bulu joro tout bulu o ma joro nyini ya ke ka binya association deme ka wuli ka joni chesiru ke ka dese bato deme ka wuli ka joni chesiru ke ka formation ke sigida yele ka formation ke min bi se ka to awai ka do anga nyini fon bi kambulu soro fe ndo ne yi ka projet sigi i tese kula Abdou nu ka warita ka do adafe ke former ote ko be kele wa wallahi o kuma Abdou nu o kede kosobe sigida yele ma be ka a chama ko abeni chesiri ko abeni wuli ka jo Abdou Kulubali anga fuli biye kosobe nga ye kama fla soro de awaye chama foku i promesse dro ka atini ndro ya tini ndro kuma nyina abana ala ka ni sawo be ndo awai ka do anga na nyina anga foli mana nyina nuro FM ka awai ka do wuli ka joni chesiri sibiri dodo ala sona ma bi araju so ere dala ya minye awai ka do ka nuro FM ka abi fo chuko dire fe ndoko jume Mauludu ka o kes fenye femi mbise ka to Nura FM be présenter ko nyuma ni were da ma bela ka do ka fo annana ka Nura FM ta ka duma yalla sona ma bi ke sibiri do minye ka da mine 14h o keneka minye awai ka do zigiri chain do ere zigiri fimani aledu Sayyidina Ali Badara Sajaja ni alai de memo siti dogoya Sayyidina Ali Badara Sajaja ni alai bonyamo botise ki dogoya aledo abina ni ala sona ni ala sona ere ale kalan ale dronte ale nu dambele mara sinsalia ala sinsal bi kle kampirati abi kle kankubi ndo ali bi ambita ambise wel horizon minya awai kado la ya jara ale ka fasiri obe ambuluko la ya kumambe la ya jara awai kado akanga ta ngata franci ali bi anu lubi nywana franci kan ni nyogonye bange ta hili kungo otola elize kono ka dese ka maliko wele ye joma ya kene kan daire kanyeshi awai kado aunga ba mali ako Fransika o kan nyama no be awai kado Emmanuel Macron ko fo do juma do temene e kado ka fo minya awai kado ayi wuli ka joke saheli kungo minyu ka chede minu bia no e sora suwi awai kado o kuma de kumbe sina o de sira tigala aje nyogo minu be ayolu do bismillah kerengere ne yala Burkina awai kado oroko Marc Christian Kabore e ko keta ere ko di keba ko awulle no anofe o ma be to wu be jejugula o wuli no fede mali mana wuli dro bere be wuli ngo ko abidamene adamene ni maldi abidamene na oni be ka keso we ka farazi nyebo jamana to wodla be wuledu nga minye ninje aye Marc Christian Kabore aye awai kado bismillah Niger togola minye awai kado chenyere to foli mali aramu atoko manji ni ejigila tige isa basum de bina keso we ka mali ni Niger bonywana Niger be kile alai
mais nin cey ala kana toyi ndo bolengo minya away kado ayo lu bismillah nunu nga wuli ka joti dore ali minya away kado ko conseil militaire de transition mimbe na be Tchad kuna no ye Mohamed de Idriss Déby itno ikado ka fo ayo fana ayo lu bismillah nimbe mbi kene kelinga mana nyama nani parce que ba ko kan ni réunion min fleni ye mingala abiller kelim bonyongo aboko ninja mana nyama nani nu hakilina werete mirina mimbula kaseka wuli ka joke sahili kungula nanzara ko chede minumbia yel mali mimbe ka do oluka tabulula ikado ka fo okuma de bisina yel mali mbe kundi dore minye terrorisme away kado biseka kele chugomi ka bo jamana ngono akode strategela ni ya jetemine ba ye ka fo minya away kado halibi nanzara ko away kado bara mimbe ani je 5 sahel ulu biseka tekedi nyoma dabo chugomi kuma bela jerele away kado okumbe sina ako elije konana minya away kado uye conference international dodeke mingumbe nyeshi away kado libima Paris away kado kabiri juengalo temeni ndoko ye wulika joke operation barkan mimbe envers away kado uluka bazi saba away kado ko luche kaboya ka tanu yoro were kado ka fo bazi saba mimbe no bi cheka boya bita u focaliser ka tu pembe yoro minga bi bengawo ani menaka zone minumbe no bi wele ko away kado les trois frontières amundi kado ka fo zone non de trois frontières ku beta away kado o yoro la Niger ani Burkina Faso bu pembe away kado o yoro kan ko Patrick Bako ako ninja de nunka chede minu kumbia abi ma ba duru abubo ka dona na tawla ma ba fla ani keme duru ko ma ba saba 2022 che karo ka foko abina ula minyi away kado franzi ale ni aw ni nyonje ikaro ka fo jenyoya ni wulika jo mingu abi wati jamo ikaro ka fo ko be ka nyongiri sabu ndo ikaro ka fo ka bi septembre kalo temeni gelengo ni apembe ni odamnena aw nga premier ministre shogel ko kala maiga ayi bulungono ni shimparima ako pariye aw to e ka pangulu yera to 120 boka aw to akono ko faransi yo oke on nanzara kamimbe ni shogel yo fo to abu labambe songo sebe on noro away kado ka Élysée dala abando en plein vol ikaro ka fo ni nguma yu toro de Amerika ba ko beka boy away kado ngunu kuma minu mvana kumbika fo na be Wagner ko kuma ni away kado kumbe ala ya be nyami ko fo fana feye fami no kemeka to bu ku nyekoro mase ngote ya jira ka fo Wagner nyere ni maka suru nywana no be Vladimir Putin no be away kado okofo o de kama nga chede mimbe no abla jobi ani Sergei Lavrov nyoye away kado Paris okofe de away kado tarakata ni kewale katoke away kado okadugula Amerika ba ko ako away kado muna Élysée kan wulika jonno en nazarawi kan wale am mflene kan nyogonye bange mimbi talike saheli kungoka saheli kungo yele geria belebele famba be dugumina o ye malido aw ka dese ka mali wele nin ta jamfa jugu tike to aw ngama mo jamfa du ne afie faransi man ubo to jamfa la wallahi suma wallahi faransi man ne tiken da ya fi akoto abuta ke ganza ai attaque ganza minu mbi kule la farasi ya keta ni farasi te on bi donta farasi te on bi keta ni on yere te billahi nyanguma soro farasi ko fana bana abana pe ube mi soro la on fe ala di bado mo ba don sa che anga sabalisa utade soma kuyi ni jeri fijini mbi kan nyado ni aka udati soma ayi udati soma au bi clack au mona wili kuma ma de ba disugo shi sunjata ga dugu babemba amori tule el haji Cheikh Umaru Tal ye komi jose on au bonson yawe mais o bozo bisika ke awye ninganga o sona mu ma sona ma wa e bise ki yere do tosuma na malika ma abba ki yere fa malika ma e bise amanoko ni min sigira be hambali mawo farazi be tabulo minga on tise kata farazi ko mais farazi tise kata ngwa yo fana fosa ayi o to foda c'est la même chose ou to fo de ndo mi ni ngo bela jele we ni ndeke away kado an koka le stratégie la nyingali ko ni bike away kado muna franci away kado asona kaninge ma ke chugo minya away kado an ngo chedun ku sona ka courage minta haklina mindi minya away kado jango te ka fo franci nyana franci awte an bise ka antega manabo kanye shima werema ka tuti away kado irisla tege kado ka ko sikate mina ko de kembe so wi away kado franci afilama abeka ni wali ajugu nunta kanyeshi awma wa finye jamfa jugu ba farasi be ko de sir kanyeshi awo shogel ko ere o bilama hali no te gafe kono endo o bilama kembe kata banani ayo bilama mandide nere ya yekunu tellement que ou be campagne à outrance là non c'est pas ay menye ba la fene il faut qu'anga réseau coin malio anga nyele de réseau coin anga nyele kosobe
imagine-toi et kunu les papiers doye ko sogel ko 5 hectares de ko adem se ko soro cogodi l'école dende aduna tande abora ne be so mi ngono bi ne ka so do ne de ajo abarika lay ko sobe ne ne yake nura to wala membe jardin na nura tatea o problème mi wele ne de ta dunge me nya ken ya ki den to wala wele problème o gela be mi amanga ka to wala wa jardin de man tise ka so soro abse ka soro ni min ko ni tay mi do manga sabali sa ay ngoni ala nakira tu ya kala de ga ce n'est même pas l'objectif anga nyini fen objectif yere toyi sugal be ka bara minga abika keka nyewa nati ka keka nya ka taka boy abana mali ta tayo ay sugal n'est pas le seul malien ay mali den chama mi anyuma c'était gratuit mi afficher le do anyere dama ni nywanje ndo na mani mbla bige na mani mbla bige la de mana mogoti ni na bide anga nywannege ka feren dabali beke ka to chiena ka c'est-à-dire il faut obligatoirement ka jamana nyagami non faso ku tasoro ana koro darabe ka kuma do fa jodo de wallahi suro ne re zigi kamiri ne gongo vraiment est-ce que ne laba ne bita Madagascar kanata abinya na boka antu ya ambe bita Madagascar ngabinya na boka antu ansa o moji ngakila ulu konti jugu ya fimba indo ay ulu te jugu indo no te on fait c'est compliqué ali nyabe nanzara ni ulu te jugu indo vraiment ya on ne ya bekele meki 40 hectares de 20 hectares de 10 hectares de 2011 kana bila 2011 du ko era mando kwa am yoro nunu bi fere mbe misali dima yoro nunu bi fere wati mi am bita yoro nunu ngo wa kemeni bi duru million gele du 2009 2010 bi ni tara no fo be million woro million shigun de fi ba fi sigatala ma mi sera ko beni klete wa yama ni ba sa million woro million shigi million tambi abse ka santa nyina ngo lu ba sa million tani fla million muga ase itani o dugukolo bu ba dulu atika sa nous ne faut débat ou de quoi vraiment bon de toutes les façons nouvelle nous vont flèche mais moi ce que nous nous de ou no bala bon ça dire ay non ni ma kana ka boye ou no bala bon ça dire e flaga mon fone kunu ni réseau sans flaga jetimine ka laje arami bado ko tiara la ko do kale no jamana ngono ay ira bado ka ko campagne au transidu campagne do ka gosilike campagne do be gosilika ke jagwa o de ku dabule kuna shini kana kununa anipi bon maintenant shogal ka mawbe aka communication mawbe do an yera fana joten na de parce que tiere la on be kan ninge maliko ni fengo minzira do maut na foko melo dirama fa ina kana do da fara manga awo an be ka kele ka do da fara make hal na be ka nyina manga nyinia anga nyinde awo do ka usan doywa me anga tiya fo nywanye ko be angu dabla sa anga malijo mali anga jo anga malika jo billahi anga malijo wallahi akadanya anga malijo amandanya anga malijo ay na anga malibara wallahi femise mamba nunu anga olutoyi die dongo do chamanja bolo infesa ça va pas mo de bikasa dutiku de beka déplacer minye kuturu de beka nyami kasuma beka wuli malo furula minye awek una nyona chama am maklo kelaw no wuli ka jowla anyere dama de bi nyom boroto la nyom burja vraiment c'est compliqué eski ala ka ni so ibi re nga wati jumana mena faranyo ala ka ni so babe ami bismillah eski tani fasire ndoko ala ka nyeka dama indikata duro no ne bembolo do mbone aleye munya ajamutene ale kumalendu munye tentative d'enlèvement de Ouseni Amion Guindo Ouseni Amion Guindo do akun temene na ayaira ka fo ko munye bingali kumbe fe kataninka ale konin ko osegere na manya ka fo Ouseni Amion Guindo ayaira ka fo ko munye daluba ale bulu na le konin sera akasoko daluba ale bulu ale jigine ne rebe ni vongo tumodo be gabeti sere amikla gafele ba soro ni nyeje bi nywana sigatala abeni ala na kai oche tumano be ke ne bi gafe melege ka da billahi nyeji kama mbitanjo parce que mbe miri maliko imbe dusukuna chugome anabe hakilina na chugome ani maminu be minu sigile mbe téléphone ni kofe machine ni kofe uniquement jamana bouleverser ka jamana nyami ka benyami ça fait pleurer oui c'est inquiétant quelqu'un qui se soucie de son pays c'est inquiétant non il faut bien il va bien il dort bien il dort bien il dort bien chini ka fu ino lu de jole fle ka marifa nyeshi nyogoma ou bien ibulla ka duika sogono ka da sogo idala ala anta miri ni mbema kosobe wallahi almetiki seni dengele abe kumu kuturu abajeni andunga sabali namma sabali amaine ala ka ni sababu bismillah ami
nyama ameta nama ya ka foko mu Useni Amia Gindo ko kun temane na ayira ka foko bingali kumbe fakata ninka ale kanun ko ale segere ko munye ko akoko ko akien ko nyini ko odon o siratika la mu procureur général per la cour d'appel de Bamako ale connaît dossier ko ninka ata atigala nama ya ka foko Useni Amia Gindo parti ko demu o nyama ba otewa ayira ka foko bingali ko kumbe fakata ka ale segere o siratika la mu Mamadou Kasonge ale connaît sira de mu procureur général per la cour d'appel de Bamako ko ale ka ko ko ota bala o kara munye kuna sindo bera novembre kalo kleta ani woro ma watina munye procureur fana ale ko ni dossier ninka ashbe ko dale baga fola ako akla jigina ibe na ka foko munye alamsa dondo bera novembre kalo kleta ani kelema Useni Amia Gindo ni beko amako pulo Modemu onyama ba odo ayira ka foko abe malido la donia ka jema la donia ayira ka foko bingali okumbe faka takale segere akadu okonna ula nga ko munye masai me kokula ko o machien ko ale munye ale Useni Amia Gindo ko ame domina ko biko bashi konta anina ko abe yoro la yoro muna ira do ka foko akalla kana ko onyonyo ne ko sobe nga ko ba nyini ko feran dabali bala jelenga ko nin ko yelen ko nin ko okada aka na manya ka fo Useni Amia Gindo ayira ka foko dalu bibulo akoko ayele ngada keneka munye kasunge fena ale sira de muye procureur généralement to ka dossier ninka tabala te chaw fatiga baga fola ako muye Useni Amia Gindo ibe na ka foko asigna akaso muye dimanche do no bena novembre kalo kleta anani oma soro dore fe ko muye ministre mumbe no ka bara beneno angala kana koma o de garantie di munye Useni Amia Gindo ma kwa ka signa ta akaso ko bashi foita anina ko foita soro ko kala ta washi kosobe ngani watina na manya ka foko munye Useni Amia Gindo ayira ka fo ko daluba le bula kaso e munye procureur o wi dossier ko nika adale ka jobe sina wala sa munye ni ko ka kuna ku ka bela jilen do ka bonyana patrido so mara na anya sama ka bo indicateur duro nubo okona la ajamte da ale kalim kala tigi bunya obala aywa bashi tendo ay bi foki wali mando ni chesiri ni wuli ka jo minya away ka do ambe fulinta ni la se kanubani de ba be ani la mejere jukulu bela jili ndo minye Ibrahim Sanogo amba foka wali mando sanga ani wati ali jigine ka ni chesiri ma do tore anga fulibe ka nyeshi ni mbema nga anga laje bololo safe anga away ka do anjanto anyerela anga fi ani je ango don ka bonyona ndo minye sidi tore ambe sidi ka fasiri away ka do ambuta ata sidi kumambe sidi kodi kabo sebe ngono sebe minangwa mako kabo ko fadunya fa faranga ba aboko kema konondo ane bi wulumvla ane nani ko mani nyemani me shima la bolike jala kambugu ni o yorofo bita banamba awaykado ninje in ko akera sobuye kam musodo awaykado min nana hakliti nywanve kafa kwa haklila kafo kwa leka patron muso ko de kembe ka aleka patron ko de kembe ki yere yelma ki yere ke ngonyi nikana bugutuga nitia nikana le dakorobo yelma kana le ka wari minala okbana aklitiena afleka musofa muso na hakli kun di nywanve wa ale refana mi ale aklit ale taka dum musotai tay vraiment ne taka dum musotai ndo minya awaykado jumado octobre kalo klimuga ani flat temene kanyata ani wolomvlo temena ni sanga bisabaye tata sumunu ashibe sambi saba jatila awaykado abi bojala kambugu oni banamba ni nywanje kilometri duru odi strategela ko awaykado mado de flene ka mine ka bugo ni ka fa ka ngulo ko se bakoro nyonyo awaykado ka soroka ala mine kwa ba shudo odi sienve awaykado akoni yira kama ala de faralaka sabu minye police ye no ye commissariat moyo uluko ni banamba tokola nana mine ka bobula non de mo kumbi fe ka kene jini to suma wuli akene na ninje ka bla la kataba namba abe awaykado o kasubumba be ula waziri keba no yikaba ko awaykado sidi trori ngoro kedu sidi ko awaykado uluka kuna funi disrafe ayira ka fo ninje awaykado amene na to ere ko aliu odo jumando aliu aliu haidara doa mo aliu haidara Sheriff Gayen Galade ko kuma ko ni chara sade Sheriff Gayen Galade ako awaykado ayira la kafo minya awaykado cheyimine ni awaykado ko madobe na toy ko alu haidara kado ko ni tara awaykado commissariat de police la banamba to alu haidara de tara commissariat de police la banamba ako awaykado mamimbe no etata sumune ko ye alede musoy ko ye aniesi ko manasa minya awaykado ko mado minna hakli be kundi nyanve na ko awaykado mamingo ni kera sobuye ka abugo
ka aka diɲɛnatigɛ ba nin cogo in na ka dɔ k'a fɔ k'o fana o kan ka lajɛ o de siratigɛ la ko ninnu kɔni kɛra i ka dɔ Jalakanbugu min ye ani Bananba ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 5 jɛn i ka dɔ k'a kɔni ye muso a y'o kunkolo ci k'a sɔrɔ k'a fɔ k'a bɛ a su don sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna na a jirala k'a fɔ min ye i ka dɔ samiya fɛ nin jɛ kɔni bɔra u ka dugu la k'a bɛna Bananba i ka dɔ ka na baara la a ma somɔgɔw a m'olu kunnafoni a ko i ka dɔ dɔgɔkun 2 yanni nin don cɛ ko cɛ in ko a ye wari dɔ minɛ a ka patron na min ye i ka dɔ ka wari in bila ka taa di a somɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnen a ka cɛkɔrɔba ko a ye wari in bila ka taa di o ma ko cɛkɔrɔba yɛrɛ ko a bɛ Buguni terikɛ b'a ko a ko jumadon kalo tile 22 tɛmɛnen min ye nin ko in bɛ kɛ don min yɛrɛ a y'a ka kunnafoni di a ka patron ma ko ale kɔni ka wari ko ale mago bɛ o tɔ la wari tɔ kun ye 51 ye ko a bɛna taa u ka dugu la n'o bɛ i ka dɔ Buguni kofɔ ko a bɛ taa ka cɛkɔrɔba dɛmɛ sabu i ka dɔ sumanw bɔ waati i ka dɔ o sera o de siratigɛ la kamalennin ko a bɛ ka taa waati min a ye nin muso in kunbɛn n'o ye Tata Sumunu ye Tata yɛrɛ maa ye min n'a hakili ti ɲɔgɔn fɛ filɛ ka Ala de minɛ sa Tata Sumunu i ka dɔ o kunbɛnnen b'a filɛ ka Ala de minɛ i ka dɔ a n'o kɔni kirikara wacica i ka dɔ k'a fɔ k'an bɛ bali ka bɔ min kalama b'a filɛ ka Tata Sumunu i ka dɔ k'o baa de bɛ walo k'o bɔ k'o bin ka sɔrɔ k'o kunkolo i ka dɔ k'a ka sɔrɔ k'a fɔ k'a bɛ o su don a na kɛ su dontɔ maaw de sɔmina a la waati min a ɲininkara a y'a jira k'a fɔ ko siga tɛ min na ale kɔni bɛ min dɔn maaw kana baga ale ma dɛ ale ma maa fa wa ale ti surunya ka maa fa ale ti maa fa la ye ale bɛ min dɔn ale kɔni ye min fa ale b'a ka sira de fɛ ale ɲɛ b'a la ngɔn bɔra ka na Bubuti ka Saint Jude wa o kɔni o bɔra ka na k'o kun bɛ fɛ k'ale attaquer o kumana sa n'a ma ɲɛ k'o bɛ fɛ k'ale attaquer ale n'o kɔni ye kirikara wacica wuli ɲɔgɔn o kuma o kirikara wacica ale ye ngɔn fa ale kun bɛna o ngɔn ale min'o de su don terikɛ b'a ko a ko nin ko in kɛra dabaliban ye a kɛra kamana guwan ye sabu a bɛ ka kuma min fɔ i ka dɔn maaw dabali banna a ka dugulamaw k'olu kɔni y'a jira k'a fɔ maa don min ni a hakili ti ɲɔgɔn fɛ sabu a kɔni kɛn bɛ i b'a fɔ ko i ka dɔn saba pa komi a ka 10 wɔɔrɔ yɛrɛ bɛ nin ka taa jɛ a ye 7 yɛrɛ b'a jɛ 6 ou bien 7 b'a ka taa jɛ o kumana sa an bɛ don min na i ko bi nin jɛ in kɔni nin ko in kelen i ka dɔn min y'a ka patron o kɔni y'a jira k'a fɔ ko ayiwa ko kaba a b'ale fɛ yen ko fo bi ale kɔni ma tamasiyɛn foyi y'a la min b'a jira k'a fɔ ko i ka dɔn a man kɛnɛ o kuma ko cɛ in ka nin kumakan in k'a fɔ ko ale ye gɔn de fa walima buutiga de fa nin kumakan in ye ka se k'a yɛrɛ bɔ bolo la wa hali nin ko in bɛ kɛ cogo di a mana kɛ cogo cogo don n'a nataw la a ɲɛ bɛ sɔrɔ nin jaabi o bɛ sɔrɔ o kuma an bɛ don min na i ko bi Sidi Traoré kabako ko nin jɛ in ko i ka dɔn taara n'a yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ maison centrale d'arrêt ko fɔ n'o bɛ Bananba kasobonba i ka dɔn taara datugu ka maa fa ko Bubutiga i ka ko b'i yɛrɛ bolo i ka ko b'i yɛrɛ bolo la dɛ an da tɛ nin kuma na a y'an da tɛ nin na n'i ka ko i yɛrɛ bolo n'i ka ko i yɛrɛ bolo ala ka ni sababa bɛɛ yarabi ma Sidi Traoré nin y'a ka fasiri ye u ka bidon bɔli kabako kɔnɔ ɲɛmaa mun ye Sidi Traoré an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ o waati kelen na mun ye faransikɛw fɛ yen les sœurs Tunkara an bɛ foli ta ni k'u sɛgɛrɛ Madame Touré Gafure Awa Tunkara an b'a a fo a n'a dɔgɔmuso Aïssata Tunkara ni bɛɛ ko a ma ko Sisi foli a bɛ lase u ma indépendant ne bɛ n bolo n b'a kari ka don Dawuda Sangare ale kumalen o don a ko mun ye coup d'assises spécial mun ye kiiribon mun n'o ka baara bɛnnen don maa minnu bɛ yen k'a fɔ ko siga don la k'a fɔ k'u ye jamana nafolo ni k'a ɲɛnɛmu k'i bɛ na ye k'a fɔ ko a dayɛlɛla Patrick Ba ka fɔ la a ko mun ye Bagineda maire kɔrɔ n'o de ye Saliya Jara ye a fara mun ye a jɛɲɔgɔn 3 o kan fo ka taa bila mun ye préfet kɔrɔ la n'o bɛ Aruna Jara ko fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen k'u jɔlen bɛ mun ye kiiritigɛlakaw kɔni o ɲɛkɔrɔ Patrick Ba ka fɔ la a ko mun ye n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ alamisa don n'o bɛnna mun ye octobre kalo tile 17 ma 2019 o kɔnɔna o la ko mun ye plateforme min n'an k'a ma ko plateforme contre la corruption et le chômage au Mali n'o bɛ PCC o kofɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko olu kɔni ye procureur mun ye procureur ye pôle économique et financier procureur ye mun ye ka dossier kɔni ta ni ka a da a tɛgɛ k'a yira k'a fɔ ko mun ye mairie n'o bɛ Bagineda mairie kofɔ ko siga tɛ fɛn mun na ko ŋanamu caman ko o de b'a a kɔnɔna o la nka Fatirikɛba y'a yira k'a fɔ mun ye nafolo kasabi mun o kofɔlen don k'a fɔ ko o dunna mun ye mairie kɔnɔna la n'o bɛ mun ye Bagineda mairie k'a sɛfɔ wari ko a bɛ t'i jɔ mun ye 500,000 ani 29 a n'a kunkan fɛ nka i bɛ na ye k'a fɔ ko maire mun bɛ yen n'o de ye Saliya Jara ye ko siga t'a la k'u ye 100,000 sara waati dɔ la walasa mun ye fiɲɛ bɔda o bɛ se ka d'u ma cogo min na o t'a bali k'a fɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na mun ye Saliya Jara a n'a jɛɲɔgɔn ninnu kɔni u tun tɛ ban mun ye kiribonw ka yɔrɔ la o sabu kɛ u t'u yɛrɛ yira waati bɛɛ Fatirikɛba ka fɔ la a ko mun ye nin maire kofɔla in ye n'o bɛ Saliya Jara ko fɔ a ka premier adjoint Mahamadou Samake fo ka taa fara mun ye mairie wari marala kan n'o bɛ régisseur ko fɔ
Dawuda Sise Yaya Traoré Aruna Jara ko nin bala jilen kun bɛ mairie kɔnɔ waati mun na ka daminɛ 2015 la 2016 n kana bila 2017 la ko nin ŋanamununu kɔni kɛra o waati de nka fasigibaa kɔni y'a jira k'a fɔ kunu u kɔni jɔra kiiritigɛlakaw ɲɛkɔrɔ nka fasigibaa mun ye hali bi Dawuda Sangare a ko mun ye nin kiiri bɔ in na i bɛna ye k'a fɔ dossier belebele dɔ fana bɛ yen malidenw tɛna ɲinɛ nin dossier in kɔ cogoya si la o dossier ye jumɛn de mun ye APCAM ɲɛmaaba kɔrɔ n'o bɛ Bakari Togola ko fɔ ale ka nin dossier ko nin sigi mun n'o kan ka kɛ kiiri bɔ mun n'o dayɛlɛlen filɛ nin ko Bakari ka kiiri ko fɛnɛ ko a ko n'a bu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ ɲɔgɔn na nin waati kɔni o kɔnɔna u la Fatigi kɔni y'a jira k'a fɔ ko jalaki mun n'o binnen don Aruna Jalaka n'o bɛ mun ye Kati préfet kɔrɔ o kɔfɔ o de ye jalaki min ye k'a jira k'a fɔ ko mun ye a farala maa kan maa minnu n'u ye faso foroba wali maa minnu n'u sera faso foroba fɛn ma ko k'a ŋɛnɛmu ko mun ye Aruna a faral'olu kan ni ka baara kɔni k'o kɛ Fatigi don sɔgɔmada na an y'a sama ka bɔ mun ye indépendant o kɔnɔna la Dawuda Sangare fulakɛ ale ye kalimukalatigi i bonya o b'a la bonya diyara n ye alhamdulillah nin ye deuxième ye waati kɔni fɛnna o awɔ min ye faransigaw ka Alassane Fofana ko k'i fo i bɛ n ka foli fɔ Alassane ye Fofana nɔgɔ min ye ko ne ko k'a Fofana Awa Gindo New York kosɛbɛ i b'a fo n ye n denmuso don min ye n bali Traoré Amérique sigi la ka taa se Madame Cissé Abima Washington Adam Lee Washington Aisha Keta Washington Mahamadou Awekado Sumunu a n'a furukɛ n'o ye Maramu Kɔnɛ fo ka taa se Madusi ma Philadelphie i bɛ nin bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ n ye u ye foli lamɛn FM sanfɛ nɔgɔ Madame Kebe Keyatu Jakite an b'a fo k'a walimadɔ a bɛ Amérique Madu Touré bɛ Angola Samba Traoré a de fana bɛ Angola nin bɛɛ ka foli bɛ Nura FM sanfɛ kosɛbɛ i y'a fɔ cogo min na ɲama waati kɔni a sɛbɛkɔrɔsira fo k'a fɔ ko a sɛbɛkɔrɔsira